à partager. À partager, à partager. Breaking news bay. À partager, à partager. On va faire la breaking news d'Osoro à partager. Maximum de partage, maximum de partage. À partager. Maximum de partage. Mais la couronne va me le coudre très rapidement. Maximum de partage. Biko. Che animuso demse animakoroba ala dangana na awnyuma surkar konala bi. Mashallah obolmake edi do. Nye breaking news dore sur 100 a tirama 100 et kanto voyager sira erika. Donc j'étais obligé quand jo pour que me se ka breaking news daw ma aka do mu manga jamana salman ba inko. Anga famau mashallah ube bara sugubela. Anga fuli banga famau ye. Ulu de ba to ni ame ba foko malikura dore be ka to be ka sunoko dungudu. Anga famau ni jeli bo sera ulu le jeli be bo. Wala sa on to be se ka la kanda. Nga foli be mali fama bela jeli. Ube ka sacrifice mi ganga jamana e ala ka sarakuye arjena fardusu. Ulu de be fato ou muso be ke firiato ye ou do me ke falato ye fama o sarata ambulo me mali fama be fo o temane ko ka boy anga fama munu bonu nina amba ala deli ala ku saraka arjena fardusu e mbora sanga nouvelle sur malien ko poste de Ségou et Pelégana poste de Ségou Pelégana vient d'être attaqué et sorti vers 100 ko sansira là ka bokata sansira là ko Ségou yoromimbe nabe foma ko Pelégana vient d'être attaqué sorti vers 100 donc à ma nouvelle base sur la kanfolo parce que né sur 600 nga source neka nga source munu rebe keneka Ségou uye enwele ka foena ko nin kerain donc ba jigiya malien dembe ka janto erela beka donc afo ko anga famau ko ni ala sonama ulu de ba ketro nyedon ubina u janto akobe ketro la Malien Ahmed Kelamina Kalisi ni eshi baradi de kadaka anko kama nyereta fadin sago munu no esere mo nunu ye uluko kulute fe anga nyereta donc ambo kenede kan ambe kumala erimna donc mais ensemble inshallah et ala balikote na ala sonama amesa anse orola Malien o temene ko ka boy ayaye bi munkera loni konala et na fora ko anga mo be che kubetaka katuka kuma fo oni konala mais masami alaye oni yere te fait coup d'ado akumala parce que ba don ko be niveau mina aka malo be na boya ko France bina malo ya o fera te mengo ka boy oni me ka munge malila nina ni oni masonga mali black aka kuma nyefo diebe nyana France attaque ngango jamana la o koro ko sebere la ko Afrique yere de beka bo oni na o koro ko oni ko vraiment ka sireno nazaro de kama inafo ko e colonia agreement ya photo mina donc amena ala deli ka kira deli anga jamana nyamago bina tusiki muna kata nyafo onin konala et uku dija cette fois-ci parce que sogel mangene mais comme assemblée nationale de bina ke onin konala ba ko sogel taramu ngona ke salon donc ame ala deli ame kira deli et maiga ou bien job ou fla dolokele ou sogel mu ngona ke uka koke munga juguno be uku dado abela ka be wala ka be fese ka France ka kesi de violence France ka criminalité uka ira diebela parce que alniaye attaquer mkera bi Ségou ni erina France de nodu chetem sote France de donc parce que vous les terroristes bi terroristes reta on ni France te malien ame boro la ma ira la ka fongo terroristes be romina ni ma fusirula ou be fusirila fo ni ma fusirila be fusirila ni Burkina Faso reta ni terroristes kere sigle sur sous police so konnala awo Burkina koni terroristes jamana fou nana des signaux décevants en provenance d'Allemagne alors que l'Ukraine Burkina Faso Solenzo
insécurité des terroristes prenant leur quartier dans les locaux de l'administration publique. Donc, terroristes de l'administration publique qu'on a la Burkina. Alors, les Burkina de Abemou Kalama, poste de Ségou, Pelégana, ou beau là. Donc, Maliens, en se casse nos retournis, en se casse en la fia, ni kele si baradi. Donc, en me kosoubeke, quand Djidja, quand la femme demain, quand moralité la bouya, ou ça me se jamana, la kanda, mashallah. Et en me offre la romina, me fait qu'à folikana bla, parce que quand on jelen be bifo. Ça, c'est très très important. Moi, je suis toujours ni Afrakanga Frangonka. Surtout en Jamana Yamoko Asimi. Aïra ou de faux. Notre fierté. Donc, ni anga fierté de Assimi Goïta. Mali be niveau mina bi ambere kanga jeka do dakle fe kapo dakle fe parce que anga fama mo be moralim na anga tinitiku mo be moralim na oye ambe ka ke kelenye il faut ko muso kelen diemu ye famu o mo bo o supporter suguri la o kuma konna la mina folikana se Mali kono e pali an kuma na sur quartier keleba ke ni kola ya an keleba ke ni kola akera kelemie be akera bena ne ndala kandi Mali parti politique mo ne kuma ngo useku daro Maliko la tuguni kadaka aforu bena ko jamana do bina ankan kanga surasu faga kanga musokoroma faga ka muso doka dauma ngo donko onata ngo antise ka politicien to tuguni Malikono uka fo kute boku daro Mali joliko la ni anga surasu menena ku faga yefomu mamunye ato ulu fara mamunye ato anga surasu yefomu uboro nu nina no e français na forkanga jamana nyemo uye allégation do luka ko Mali politicien te boku dado la mo vraiment ngunu maboka kuma mo mama bi rekala mabeka boka kuma ni makuma ni date Maliko la tukuni o kele malien mo demando kuma na vraiment akane kulu mo fene fo atir mo yefomu atir yefomu ulu bora no Yunus diko ka parti politique ulu bora ka fo ko mun kera Mali la kama benbi ama benshini ko wako uluta supporter donc ko français mun kene ko onikanga Mali toy akana ayre onikanga ayre nyafo e die benyana a fleni mbolo ne ni kunyuma keranga jamana kono anganga boka andisi goshinai c'est ça que ore patriotisme ay yefomu parce que mo kelentise asimi kelentise surasu kelentise on were mo meka asimi supporter an kelentise Mali en beritaï ni mami nyuma ke ni mami sura tubulima anganga otigi encourager oula avait multiplié. Et plainte malienne contre la France attire, encourage les OSI et les diasporas des 15 pays africains francophones à soutenir le Mali. Kadaka attire Kelente à Farla, Jamanata Anidour de Kan. Yefomu, et diaspora là, Mamabe Tokanfo, nous électrique à Seben Kati, Anthony Goudressman, Kaira la Kafo, comme Mali Betra, Mali et Moufoko français à Kala. Comme Mali betara sigi bro jenne keneka ni nataka ka anga kesi ira die benyana. Donc l'ONU a l'intérêt de laisser le Mali montrer nos preuves car ils n'ont pas de choix. Amula yoromina e mawere fena nyona ke Amion Guino yefamu Amion Guino fene a electribo aka parti tola vraiment no de fongo bere malien ni malien fa sur tubima ne be bo ka ika nyuma fo yefamu parce que n'était Malikoro fait Malikoro fa o fa ne dante tala bi wa mo munu mekane sune mo te Malikoro la ne mo be Malikoro la parce que nya fanga so mana na so la moi je sais ce qui est possible ne bo ram se ka munga nyongo fait l'ensemble rien n'est impossible inchallah et allez finir à Foko plein du Mali aux Nations Unies nous avons appris par voie de presse que nos autorités ont déposé une plainte aux Nations Unies sur les questions vitales pour notre pays donc au cas là Koulou Fenebe Maliko Bi, Oulube Maliko Sini. Amen Guino Nanaki Kanto, qu'on ensemble pour un peuple, un but, une fois, le soutien international est certes une bonne chose, mais celui de toute la nation, c'est encore davantage. Donc, n'y est taré les Maliens, n'y est taré sur le quartier Moro, Mali Moro, Ameka Kleminke, à Klebeka Lawolia, Moro Beka Makana, parce qu'à mes tiens les camps, n'y est Yunus Divoga parti, au Bora, Kafo,
kube anga gouvernement e allégation min do l'UN na France kama kube Mali gouvernement ko biuba ko sini. Ça c'est à féliciter. Amion Guino a fait bora ka fo kanga gouvernement e mu fo kale banga gouvernement ko bi abanga gouvernement ko sini. Ne ba fo ne ngo politique intelligent parce que tiere to ko Mamadou anga surasu de na Mali mara bebo don donc ni Mali politicien minga kekun ika donga fo ko fiye kura de bora ansika Mali di masima nanga flintukute ni asimima an tagana unye to be tagana unye que cela soit très clair aba don o le kelme ka fado CEDEAO la parce que CEDEAO ba don ko ulutna uka masaketna sigi Mali kuna donc mo bi yere kalama ibi i claim kola ou veut ni take kola munumunu donc ni attaquer les kera seku sisa mo be boko fawe nte feka ke show jaye du tout comme il y a fois et tout maintenant mais voici là bon Burkina ta nya fo yana au fenêtre de Burkina très rapidement Maliens c'est très très important et Bob Marley ko yani saka sama ay kanto tu ne sais jamais à quel point tu es fort comme moi qui t'a donné jamais ala ye sebra min dima il te donne jamais fonit mamina jusqu'au jour où être fort reste ta seule option. Tu ne sais jamais à quel point tu es fort. Qui t'a donné quoi ala barka min dima. Il t'a donné ala guno min kalfaila. Il t'a donné ala sebra min dima. Il t'a donné ala femi kalfaila. Benika kelet mari do djekono. Ala te donné foi sigara ma den ku itise mun koro. Bon marle ko. Qui t'a donné quoi ala fanga kalfaila. Faute mamina ni nana donga fort. Ko être fort. Être fort reste la seule option. Faut ika donc ika kodi. Ika d'ailleurs là. Ika donga fort. Connaître masitna kié. Na bora Allah subhanahu wa ta'ala. Ale ala dungo kate masi de menite sramka. Malion ambo o erla ni erla. Ame erimna bi ambo erla. On est obligé d'être fort. On n'a pas le choix. Kadaka être fort, c'est la seule manière qu'on peut arriver à notre destination. Donc, il ne faut pas que anga salaya. Anga telia na famu ko banko kamene. Anga boli biri na famu ko banko kamene. Anga danger la, anga to masika to djekono ka fokan tigre no la. Ye famu. Anga donga fokola munda ama ate fodi mama ini mu manka. Jamana mbambulo ni nina antai. Anga janga ke kelenyi anga do dakele fe. Waraba fene afo. Waraba e mune fo. Waraba ko. Ce n'est pas ton job d'éveiller. Ce n'est pas ton job d'éveiller tous les moutons. Ko, ika barate ka sagadeni bela uli ka bo were kono. O korte dore, mali mokote CEDEAO la. CEDEAO e sagaudi. Bakoronu ne dun. Shiaudi dun. Amokote kula uli kwa tuanko. Ce n'est pas notre job ka sagaou la uli ka bo snogala waraba kote. Waraba ko, ton job c'est d'éveiller tous les lions en sommeil. Waraba ko kika waraw la liga boss nogola a belajele malen dew ay warawdi amunu wulla ka boss nogola mali mo bo drone la donc ensemble amanga jamana jo asimi goita ibe boss CEDEAO la ibaka ala na kira kama ibanga kuma la me asimi goita ibanga kan ibala walia asimi goita mamunu nga baraye ka malen dew na liga boss nogola amara silanu na nyogola nunu bu mabel na nyogola nunu onu to belajele nenyi na mungo ay aketo memeni flare donc koswe parce que nenyi flare be baroke. Masha'Allah, Asimi, nous guérilla. Asimi, nous guérilla. Asimi, aramadien ou lenga boss nogola kungolola. Oka bonka teme marfaka. Irebo kalama. Bon, Malien ou yaninga ou blabi. Parce que, ne a foyena ngo. Mali kono ambere ba jonyon fe. Inch'Allah. Ne vidéo sorobi. Ayen toro kosobe. Ayen digun kosobe. Na ala sonama kadne. Au ka demela, anga djeko yoro nettoyer très vite. Neba ala deli anga djeko yoro nettoyer très vite Malion. Yoro jumene do. E niye anga tribunal dalla di Malion. Anga tribunal dalla. Do ya photo taka chine dantema. Wallahi nya photo soro ala mame. Mais abenga téléphone do inkono. Meka viro ke ni téléphone mi abo kono. Donc tu sais ka ira lo ni to la temps. Bon machallah. Abenga téléphone do inkono. Mais nebe na mu fawe anga tribunal dalla la. Sukuba konala nyama akira nyama borodi. Akanya mambo borori nyama kelme ka yoro fatew do ne ba anyina ofe sur carte mo sur carte kan magaw anga solution ke anga yoro fura anga nyama becce ka boyin kata bon
anga e tribunal dalala a yoro kera nyamambo yoro de nyamane kilme ka yoro fa abiko aka janne nyamane kilme ka yoro fa ka bo yoro akira sunungundari ne ba nyina aw fe sur karti mo anga je anga faranyon ka anga yoro anga nyaman cheka boy anga ta nyamambo nga WhatsApp groupe be me fe anga kumo kan WhatsApp groupe konala anga yoro la walia sur karti mo tola anga jamana tola mashallah ne rebe wori bo me ne be wake me bo ka do ko dafe aw to be fe anga munke anga ke anga faranyon ka anga to yoro nyama anga cheka ta bo anga tribunal dala nya soro sa man Aisha Touré de Achima a digle nuna wallahi billahi lezi ne ma kuma da me kashi me nyama mbanga tribunal dala ne be fe akane deme ala na krakama anga je anga yoro furan ne be wake me bo nyere ka worla ne bo na kana ke to na jismam nganga sam oye me kleke mbara de do ame mo malen dembe ka bo mo ka dembe ka bo anga nyama che ka bo anga capital konala ala na krakama ne kama yoro kremperema anga tribunal dala ne bala malion ne kuma ne bolo ka dawo ma sul karti konala et anga kuma tola c'est sur karti konala me fait ango koke le très vite possible inshallah amona kabo nyere dusue ne kuma bolo ka dawo ma sul karti konala into next time ciao kambe ala kanga fama wala kanda viva nous fama salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh